Malama mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma yana an ka don dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na an bɛ hakɛto ɲini an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn fɛn b'an suit ni semaine dɔgɔkun baara caya bolo ma kɛla sababu ye horoscope sumayala dɔɔni nka o tɛ baasi ye hakɛto bɛ yen nɔ o ye baaraw n'a cogoyaw ye ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usumani Erigi Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na septembre kalo tile 5 ka taa bila karidon na septembre kalo tile 11 dolo jate la tɛnɛndon o de tun b'a kɛ samiya kɛ kalo sabanan tile 14 o tun bɛnna tɛnɛndon ma ka taa bila samiya kalo sabanan tile 20 na o wagati kibaruya de b'an bolo dolo min bi mara la ni wagati kɔnɔna na ni o ye gɔku ye samiya kalo sabanan dolo o de bɛ mara la ni wagati kɔnɔna na ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wa faamuyaw ani kodɔnniw hakili ninnu bɛna kɛ hakilibatigiw ye u ka dakan kɔnɔna na kosɛbɛ ani ko sɛgɛsɛgɛw ani ɲininkaliw ani kumaw o bɛna diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye kosɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun kɔnɔna na nisɔndiyaw olu ɲɛsinen don aw ma wasaw ani hakilisigiw olu caman bolodalen don aw ye ko fo aw k'a dɔn donta o de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni dɔgɔkun kɔnɔna na hakilina filan minnu bɛ aw la ko aw ka olu bila kamasɔrɔ ni aw bɛ fɛ ka ko kura min daminɛ ko nin ye o daminɛ wagati ye kamasɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ani barikaw bɛ aw ka ko la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛ sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se aw dusu la kamasɔrɔ kuma caman de bɛna fɔ aw ye minnu bɛna se ka kɛ sababu ye ka aw dusu bɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan fo aw ka se aw dusu la ko mana kɛ cogo cogo ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'aw k'a minɛ ni hakili ye o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la i k'a dɔn bɔta o fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na garisigɛ siraw olu ma basigi ka ɲɛsin aw ma hali mɔgɔ minnu farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ ni dɔgɔkun ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tara Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw ka taa ni tiɲɛ sira ye baarakɛyɔrɔw la a kɛla furu ɲɔgɔnmaw aw n'aw furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛw a kɛla fan o fan ye ko ni aw ye sira jɛngɛnen ta ni dɔgɔkun kɔnɔna na gɛlɛya bɛ se ka aw sɔrɔ nimisa bɛ se ka aw sɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka ko dɔw ɲɛtɔla k'olu tiɲɛ a b'a yira k'a fɔ aw bɛ fɛn o fɛn na aw ka sira tilelen ta ka se ka baara kɛ ni tiɲɛ ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ dɛmɛ garisigɛ min yɛrɛ ni aw b'a ɲinina fana o bɛ se ka kɛ sababu ye k'o garisigɛ fana k'o sabati yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ olu de barikalen don aw bolo ka tɛmɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔw kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasosodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tara Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw mana aw jigida mɔgɔw kan o tigi bɛna bɔ aw jigi kɔrɔ aw ka aw jigida aw yɛrɛbakun kan ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati a ka ca la sɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka taa ka aw dan a bɛ se ka olu caman gɛn ka sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nka nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw y'aw ka ci bila mɔgɔw ma walima k'aw ka wulikajɔ to mɔgɔw bolo k'aw jigida mɔgɔw kan a bɛ dɔgɔkun bɛ daminɛ ni giriya ye fo ka taa a laban
nisɔndiya ani wasa min ni aw bɛ k'a kɔnɔ dɔgɔkun laban na olu tɛ sabati fo aw k'aw jigi kɛ aw yɛrɛbakun ye. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don aw ka se ka garisɛgɛ sɔrɔ. O sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ ka jija a n'aw ka wuli ka jɔ la. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔn so denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so. Samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bana min o fanga ka bon aw ka sira kan kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ aw mana aw ka hakili to aw yɛrɛ la, n'o tɛ aw mana fɔ aw bɛ ko o ko daminɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko gɛlɛya bɛ se ka don kɔnɔna na. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ aw ka dɔgɔkun kibaruya kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Sɔrɔw olu bɔta o de ka ca ani yɛrɛkɛli ka ca ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Kasaraw olu fana kundalen don aw kan. Ni dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. N'aw bɛ se aw k'a ka waleya ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen bila ka don nataw kɔnɔ. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so. Samiya kalo 3nan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bana min o fanga ka bon aw fana ka sira kan. Nka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ olu de bɛ se ka ja aw la. Nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw o bana minnu olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ. A b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ se dɔgɔkun bɛ daminɛ aw bolo cogoya min na aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ sɔrɔw kun dalen don aw kan dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la. Nka ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye ka se ka o sɔrɔ ninnu ka tila k'o bɛɛ yɛrɛkɛ tuguni. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don kamasɔrɔ farigan kɔrɔ minnu bɛ aw la olu bɛ se ka nɔgɔya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furuso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so. Balanso ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw fɛlen don kosɛbɛ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. A b'a yira k'a fɔ n'a sɔrɔla ci bɛ aw ni mɔgɔ cɛ walima aw bɛ fɛ ka fɛn ɲini mɔgɔ fɛ aw fɛlen don wa aw dalakan olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Nka k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw yɛrɛ dalakan o de bɛ se ka garisɛgɛ lase aw ma a n'aw ka wulikajɔ a n'aw ka faamuyali ni aw ka analyse kɛcogo o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka garisɛgɛ se aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ko aw kana sigi ka suma. A ka ca la ni aw ye aw yɛrɛ yira fɛn caman na i b'a ye tanga dalen don aw kan wa aw dalakan olu bonyanen don. I b'a ye dɔgɔkun bɛ taa laban yɔrɔ yɔrɔ aw dalakan bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so. Kawula kalo 2nan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fariganw kundalen don aw kan. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw o bɛna se ka kɛ sababu ye ka sumaya walew k'olu don aw ka kow la. A ka di aw ye aw ka kow ka se ka tɛmɛ cogoya min na teliya la gɛlɛya bɛna se ka don olu la sira caman fɛ walima aw bɛna taa aw ka ko kalifa mɔgɔ minnu na olu bɛ se ka sumaya aw ka ko fɛ a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na ka kɛ aw sago ye ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Gɛlɛya bɛ olu la kamasɔrɔ farifaga walew ani hakilina cayaw olu de bolodalen don aw olu de ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Ni aw bɛ se aw ka se ka ko ta ni hakili ye a ka ca la o la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ aw bɛ se ka minɛ cogo sɔrɔ aw ka ko la. Jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma. Ni fɛn min sudɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire raso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alaw tala ka so. Kawula kalo 3nan denw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko minnu tun bɛ yen nɔ ni aw tun bɛ k'a ɲɛɲini depuis wagati tɛmɛnenw na aw bɛ se ka wuli o ko ninnu fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Fɛ ale ni bɛn ale ni kanubagayaw siraw olu ka di aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Ni mɔgɔ kofɔlen minnu ye furusira tagamabagaw ye walima mɔgɔ fila ni mɔgɔ fila cɛ tagama
ka se ka bɛn la sabati walima ka se ka ɲɔgɔn la faamuya la na mɔgɔ fila ni mɔgɔ fila cɛ walima jamakulu ni jamakulu cɛ olu bɛ se ka wasa caman sɔrɔ jaabi ɲuman caman sɔrɔ u ka ciw la an'u ka wulikajɔw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunkɔrɔtaw olu siraw olu dayɛlɛlen don aw ye ka ɲɛsin ni mɔgɔ kɔfɔlen ninnu ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa aw bɛna kuma kura minnu mɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kuma kura ninnu aw bɛ se ka hakili to o la olu tɛ kuma jugu ye ka ɲɛsin aw ma wa kuma ninnu aw bɛ se ka baara kɛ ni a ye don nataw kɔnɔna na n'a y'a jateminɛ kamasɔrɔ kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ desanburu kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa solomana ka so capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ani ɲɔgɔn la faamuyaw olu bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sira caman fɛ a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw fana ma ni aw ni mɔgɔw ma se ka ɲɔgɔn faamu ko min na fo n'o sababu bɔla aw yɛrɛ la n'o tɛ mɔgɔw bɛ aw kanu ka se ka tugu aw nɔfɛ aw ka hakilinaw nɔfɛ walima ka se ka na u kungo fɔ aw ye aw bɛ se ka hakilina ɲuman d'u ma cogoya min na k'o bilasira k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ siraw olu sinsinnen don donta o de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala badara ali ka so verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma janfaw olu caman de tigɛlen don aw kama nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka se ka aw bɛ se ka coron cogoya minnu na ni mɔgɔ kofɔlen minnu bɛ baara kɛ nafolo baarakɛyɔrɔw la kɔntabulu walima papiyew biro kɔnɔnaw la u bɛ se ka hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ janfa caman labɛnnen don ka ɲɛsin aw ma sira jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni mɔgɔ kofɔlen ninnu n'o ye verseau ye a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw bɛ ko o ko kɛ aw ka se ka seere ɲini aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana se ka foyi foyi de kɛ kunfɛ ko ye aw bɛ ko o ko kɛ aw ka se ka sɛbɛntiya ka seere ɲini aw yɛrɛ la ko la n'o tɛ aw ka nin dɔgɔkun in baara kelen dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ coron don nataw kɔnɔna na bɔta o fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan wa tiɲɛniw ani bolofɛn yɛrɛ kɛ olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhun ka so poisson fonɛnɛ kalo sabanan denw aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ de bɛna se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kamasɔrɔ aw bɛna girin k'a fɔ k'aw bɛna sira fila tagama sɔrɔ yɛrɛ nɔfɛ n'aw ma hakili to aw yɛrɛ la aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka sɔrɔw ka kɛ sababu ye k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a b'a yira k'a fɔ fo aw ka muɲu ka se ka baara kɛ ni hakili ye ka se ka sira kelen ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka se ka jɛ fɛn dɔw kɔ k'olu to mɔgɔ wɛrɛ bolo n'o tɛ a ka ca la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na birisa ɲagami k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la fariganw kundalen don aw kan nin de ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani layɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya halisa an bɛ ngɔku dolo min bɛ yen nɔ ni an b'a wele an ka kan na ko gɔku bamanankan na an bɛ o dolo ka wagati de la sisan nɔ samiya kalo sabanan dolo an bɛ o de la samiya kalo sabanan ale tile 20 bɛ dafa dimanche don yɛrɛ a b'a yira k'a fɔ samiya tɔ ti bɛrɛ ye sɔɔni an bɛna bɔ samiya kɔnɔna na ka taa don wagati wɛrɛw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakili to i yɛrɛ la dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la kamasɔrɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ ka girin ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jamakulu kunda a bɛ tila k'an ladɔnniya ko ni mɔgɔ min mago bi an na ka se ka i kelen pe ka kunnafoniya dɔn kamasɔrɔ ni kunnafoniya ninnu an bɛ ninnu di jamakulu ni ye jamakulu ka kunnafoni ni mɔgɔ bi i kelen pe ka kunnafoni na whatsapp numéro o filɛ nin ye i bɛ se k'an wele whatsapp walima i bɛ se ka kuma an fɛ whatsapp kan an b'a lajɛ n'a sɔrɔla a ka di ye i yɛrɛ kelen pe ka kunnafoniya i b'a fɛ k'o dɔn an bɛ baara kɛ ni date ni mois ni année de naissance i n'a fɔ le 5
12e mois 1950 misali la ni o di la eri o fana mana di k'a fɔ 16h ani bangeyɔrɔ n'o ye lieu Bamako walima Sikaso walima Kucala. Donc i bangena ka bɛn yɔrɔ min ma o fana bɛ da a kan. Olu bɛɛ de mana sɔrɔ sisan nɔ ni wagati in k'a daminɛ e ka dati la i ka heure la ka taa bila f'i ka san na fɛn fɛn bɛ nin kɔnɔna na dolo nana sigi cogo minnu na a bɛɛ lajɛlen min ɲɛf'i ye k'a bɛɛ ta kelen kelen k'a ɲɛf'i ye. E ka so fɔlɔ i ka so filanan i ka nin kan waleya so k'an bɛ don ninnu bɛɛ kɔnɔ ani ka bana so bana minnu bɛna i sɛgɛn i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ani ka baara so an bɛ don ninnu bɛɛ kɔnɔ. Dolo minnu mana na sigi nin so ninnu kɔnɔ o de bɛ kuma i ka furu gɛlɛya kan, o de bɛ kuma i ka baara gɛlɛya kan, i ka baarako gɛlɛya kan, o de bɛ tila ka kuma tuguni k'a fɔ e bɛna bɛn ni mɔgɔw ye furu ɲɔgɔnmaw ye furu ɲɔgɔnma min ni a bɛna kɛ sababu ye ni aw ti bɛn yɛrɛ fiyewu. Ni dolo sigilen don i ka so 7nan kɔnɔna na n'o y'i ka ɲɔgɔn kunbɛn so ye, n'o y'i ka furu kibaruyaw bɛ lajɛ yɔrɔ min n'o y'o so ye, i bɛna furu nasuguya min kɛ lafiya de don a bɛna kɛ lafiya la wa a tɛna kɛ lafiya la wa. Dolo min sigilen don o kɔnɔ o de b'i ka kuma ye o de bɛ kuma in ɲɛfɔ. I ka deuxième maison n'o y'i ka garisɛgɛ ko ani i ka sɔrɔ ko fɛn minnu bɛ don i kun olu ka ko bɛ ɲɛnabɔ deuxième maison so kɔnɔna na. Dolo min bɛ yen nɔ n'a sɔrɔla o nana sigi so min kɔnɔ o so maralen don dolo min fɛ ni o dolo ti ɲɔgɔn kan fɔ a b'a yira k'a fɔ n terikɛ kana garisɛgɛ baara kɔni i bɛ taa i bolo lamaga de a si ti jaabi. Donc nin ye o ye ka se ka olu bɔ ka olu fili dɔw fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka se ka fɛn dɔw faamu. Mɔgɔ caman ye fɛn caman kɛ ka tɛmɛ misali la wariw bɛ sɔrɔ cogoya min na ka taa baaraw kɛ ka sarakaw bɔ u b'a kɛ a si ti ɲɛnabɔ. Maintenant ni e ma i ka dolo dɔn k'a dɔn k'a fɔ e ka nafolo so kɔnɔna na e ka garisɛgɛ so kɔnɔna na est ce que e ka garisɛgɛ e bɛna kɛ garisɛgɛ batigi ye wa. Kamasɔrɔ i b'a tan ka ko bɛɛ kɛ ni dolo min bɛ yen nɔ ni a ti sigi cogo ɲuman na ka ɲɛsin i ka garisɛgɛ kow ma i tɛ se ka garisɛgɛ sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan. O caman de bɛ jamana in kɔnɔ bi ka se ka mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ti dabali ye. Ala yɛrɛ de ye dansigi kɛ fɛnw na k'a bila i man ka tɛmɛ nin degré in kan. Ni dolo in nana sɔrɔ i ka bana so kɔnɔ i bɛna ni bana in kɛ nin wagati in na dolo ye ka se ka o de fɔ i ye i kana a bɛɛ ta k'a da mɔgɔw kunna ka se ka dɔw kɛ ɲɛɲini ni fɛngɛw ye nka kuma caman na a dɔw bɛ e yɛrɛ da kan na. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Suisse, Chine, Guinée équatoriale ani Kucalakaw n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ sanfɛ fo duguma. An b'a fɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala k'an ka jamana in basigi ala ka jamana in kɛ an sago ye.